Iya mereka yang mulia kehilangan mereka mulia mereka yang mulai ini iya mereka yang waktu mulia ini lama kerana ini terus dengan nama kayak apa kayak sejenak pun apa dulu ini karena cara ini pun ini waktu mulia masih kalau waktu mulia apa jadi semua sekarang pun terus jalan punya kan nama fruto punya kan nama oleh tapi yang punya yang punya tapi ini perawan asli dia pasti Paisanya suruh ini. Dia belum material. Ini kok kalau mikro apa boleh mana? Apa yang sih yang berhubungan dengan boleh mal itu apa boleh apa? Malah pakai ini suruhan yang mulai jadi kalau cuma nanti ada kau yang saya sulit, tak perlu kan untuk itu, tak Francis kan untuk itu, kalau kita ya terus lagi, aku mau aku sudah terima mau aku suruh mana jadi saya kok main kabar dan aku saya kok main kabar baru lagi baru sampai grup pasti cuma dia apa masih di nama Sini ya,
ye pada sidi ni bɔra ka ci yaw bi barika ye hey ne de to ka fɔ ko Bamakɔ ko bɛ fɛn dɔ fɔ ko dara tɛ ko ma wala ye sidi wala ya kuma no ne ni ba yi sisi dala ki mele ba ni ne do wala ne tɛ ne o ko ki ka barika ale ko ko dara ka ko ki ka barika ba ko ni ba fi duru jama mais ko ne bisina ka mo ko ko la oh parce que ni ko ti ka dara se no da ci no ma ya Fulai, alle ma fɛn fɔ mɔgɔ ye anw kɔni b'i dɔn sɔgɔmadafɛ dimɔgɔ ye bɛɛ jɛ mais i ye tile kɔni ka to mɔgɔ ma nɔfɛ kasa dɔ de b'i dɔn i bɛ taa ɲɛ kelen kɛ sidi ye ko dɔ ka ɲi sun min bɛ se ka la kuma tɔra caya u ye kumuni kiliki fila de kira de bɔra fa ye ko mɛ ko f'a k'a tɔgɔ la n'a ma tɔgɔ la k'a ten tɛ la o denkɛ fɔlɔ de tɔgɔlalen tun na o dɔgɔnin nin ye furule de biri laturu jina i kɔrɔnya kelen kɛ jama ka ca ba ni ko gidiya ye ŋɔni fɔla gidiya ye k'a bɛ fiye de a garijɛgɛ dɔ bɛ pɛridi kɛrɛkɛ Kodugu Maru bi daa mɔgɔ ye ni ɲɔgɔn tɛ siri kɛlɛkɛ ya foto dan wala min mais i bɛ bɛɛ baro ɲɛna fin ti faga ne bunu fɔ ɲɔgɔn ti la ani sɔɔ balole kɛlɛkɛlɛ mɔni siri ka RPN ti mugan k'a bɛ jama bɛɛ fo ka jigiyabilenw fo média fɛn fɛn na ne bolo jigi tɛ b'a bɛɛ fo ka fara buguni na wala k'a mɛn minnu wala an ye ala ka yafa ka ma ka tɔn kɛ n'a muso ye k'a bɛɛ kanubaga bɛɛ fo walikɛla fo adamaden minnu ye nana k'i lɔ i sen kun dɔ ye baara la ne bolo i ko k'a b'a i ko minnu lɔlen k'i y'a bɛn an ma kamera fana la n'i y'a jamana fɛn ka bolo i ko k'a ka foli bɛ se bɛɛ ma mɔgɔ bɛ kanu bɛɛ de dɔn koyi k'a bɛ min fɔ jama ye k'a bɛ jigiyabilenw festival donsonŋɔni tako tani kelen kɛnɛ de kan k'a mana taa fɔ k'a ɲɛ k'a laban de lɔnni ko kuma de k'a lɔnni de kɔrɔ k'a bɛ lɔnnikɛla bɛɛ fo k'a y'a kalan ko donso la kalan ni kumakan la de ko ka jama bɛɛ fo ka jama jansa siri ko k'i fo siri k'a bɛ sɛfɔ 40 bɔ k'a d'i ma bi k'i ko dɔn woro rɔ ne y'a fɔ npogotiginin kan a sin bɛ bin i b'a dɔn mɔgɔw b'a fɔ k'i t'a la ala ye yɔrɔ wa miiri la a ma se ka jigiyabilenw jigiya tɔn jigiya hɔrɔnya tɔn danbe mɔgɔ ye minnu ma sɛgɛn n'a ma ɲina k'ale t'a ye sara mɛ k'a bɛ 50 n'a ma kɛ ko don jisuma rɔ ko ka yalola nin ma bɛn k'a bɛ dasi 50 sɔrɔ k'a di kelen ma ka ji dɔ ja hali fɔlɔ ko ka mɔgɔw jɛ kalan k'a bɛ ko alimandari k'a bɛ dasi 50 sɔrɔ k'a di ma digoya ye ma fɛn min tatɔ a kana tunu ni mɔgɔ kɔ tɔgɔ ma tunu tɛ sa media fɛn fɛn nalen dasi 50 k'a minɛ k'a da bɛɛ lajɛlen ma kameramani o ni mɛgɛ bɛɛ kelen ye kameramani ni mɛgɛ bɛɛ kelen ye wala an kana ɲagami ne t'a sɔgɔ ba an sɔgɔ barika pata mana da jinni ma mona Bueno,